بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفيل جبا ومبوفون إسلامي كفولي نو على كيشنا كهنا كبركة من الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلنا بو أنسكنا كنا يوم سرعنا جم كان حكم كنا له نو دين برومي جم كان نبي ولي كسكرم وما أني كرمو بسم الله ولا سك بروكة أني ويدين كنا فنونا bi ankleme ka ankaramo do bismillah kenen kono minti dunay angani kenen kono o minti ma dugulin fana jamana kono ani jamana ko kan kada aka joro kan dine kono wote ma reyo e ankaramo ad docteur Hamza Mustafa Maiga islam tomba mi be jamana kono no groupement des leaders spirituels musulmans du Mali uluga je kulu mi yashne no wajlu kuma ale be baraka o konnala o manyema dodo anab ne jaka baroke dine kuno fundola ayana ngado ang boroko na mi ankaramo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ankaramo bismillah yerka jabarani ka no Sherif la TV anya fanga jamu kante mi ba da me mawludu hukumu konnala wa la da fanana groupement des spirituels musulmans mi mawludu kala bela jeni faranyo ka je kurba kelen kono o yake ayre kan wajibi sanwosa o be tem do takadi temmi ni abi jamana de nafa o watila tembe be jamana din nafa nga min kan afo o wati na kuma be na afo wati do o bara famba kalfalen be awdila aw mun be baraka shugono dini yala nyina awe temba fla sugandi o tem doy laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana o kira aw ladigi ba nyumay tem wera ngundira ani ankara modo kuma nulu la katame kerengela Abu Ja'far Jabati yere baraka nyogo ani ambal muso asida Maryam Damila nulu kuma na jamu kan do kan katame bi groupement to la enana kana kuma tem kun flana mi ni adira yana nga do hakna mi yere hakna jumere ya awbla temu dilila ani ikado anyi wala nay kono ka do fo anyi ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه الكرام ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. الشيخ عثمان أما فو سلام بلجي لما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنغفو لي بي لما جمع كلوني فنغو فنو لي بي كانسوي نواتي نكون أنغفو لي بلجي كي أنكر مولنا سيد شريف عثمان مدانا هغري كافو كاي مالي سلام بلجي فو كدين سلام بلجي فو كتاري تاري دك بلجي أمبي كالو هرما من بينا أني نكالو بركة ماي أني ألاك بوني كالو مناي أو نكرن كرنا يلو على كلامنتو صلى الله عليه وسلم أمبي ألا فنو كبركة كاولي مندو كتاري تاري فوري كسلام بلجي كانينا الله سبحانه وتعالى في مولود كالو تشاما دي على بولو يا ربي على كانينا كوي يا ربي كنا صور أمبلو نو كنا نلافيا كنو أمبلو نو كنا نيمان كنو أمبلو نو نورو كنو أنا على دون على نسرة كنو أنجيلي نو على كرا كانون أنا على كرا صلى الله عليه وسلم كتوما توبا جو مانا نسي والي نو بي كسبة سبلاين سنغالي من كنيرة نفهمانو على كرا كسونا دوري مي إيكا كوما موفى كبيو كدون كبارا نو كدون لحاله وما ودي على كرا كسونا بيل دوري ولا توما ني مودو بكوما نو أفوكا كوما kafo vraiment an kanga khutba okay an kanga wala lawdi kana solo mo ta ko do nga farab kana to di biere nyanga no kera dron ala kera ka sona la nyini bado di perla kono sabla kuma te ko langulo ko kuma ala ka ko barka mande ala ka ko na falani do ala dabo kan nyeli di kenay kam go bla stradi kam go la kandanay ka chika on fo adama do ni kuma na mo fe kuma na kuma mi ta famu o be ni kuma no fe kuma na kuma min ka buka don ta no ka famya tama aka buka hakili mabe do ya ke fitna adama do ma kwa abgena fo bi ka adama do ka wati chinya dron o da to ala kera sallallahu alaihi wasallam atumi sobe do watu ni kibara min be wati mi abe discours ko de kan abe walanda do de kan abe mo bla sara no de abe wajilu ko de kan ay adama do educate doni ku sankorta ku lasania ku la ta ala ka sara nyuma ka fokata sala ira sawo sara dimo donc groupement sigra kan ala kira sallallahu alaihi wasallam anga kan anga ala kira anga la fasa anga ala kira anga deme anga ala kira ka bara mi na to ta kambulu atara ko to ambulo o kalfai anga nchesira anga la seyoro la yoromi am fara bi se ka fona ka ko do na fana jore ka dinena do tinyo fo iri ko fika ala kira don tigi ika ala kira sallallahu alaihi wasallam ka suna waliya tigi surtout suna mi ni mo do ta jete ka fo suna bodo mo hakili be pakuna akuma bana mi sama bela jele fi ko ri donc ko sege ko ni ala kira kala nyini do ni aka suna do ni aka barakile do ati am barakal faleno on la donc en fana kan jesira anga o ko anga se ka continue fe o de ato groupement ga hakili ma ke ko sanwo sani mawlud kalo na jora anga thème central do nyini thème central me nyini jamana kunga ngo membi ka be adoma sinama hamina
ko ni jɔrɔla ko min bɛ jamana ka bɛn a dɔ ma sira ma k'an karamɔgɔw bila k'an ka wajulikɛlaw bila k'an ka alimamiw bila k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bila maa o maa bɛ laseli kɛ diinɛ tɔgɔ la ka ɲin'a bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛɛ ka laseli kɛ kalo kelen mumɛ kɔnɔ ka laseli concentré a kan sango a yɛlɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ mawludi tɛ dan kalo kelen ma tellement que adamadenw min nisɔndiya ni mawludi ye a bɛ kɛ de ka warankata ka taa fɛ kalo 2 kalo 3 ni kuma kɛra fɛn o fɛn kalo 3 ko su fara tile kan telew b'a di radiow b'a di wajulikɛlaw b'a di misiriw b'a di mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ baro kɛ i ka kalanni nɔfɛ i b'a di kalo 3 ɲɔgɔn kɔnɔ i bɛ Usmane i bɛ jateminɛ kɛ a ka ca Ala fɛ a bɛ nɔbɔ jamana in kɔnɔ ka taa s'a ɲɔgɔn wɛrɛ ma n'a sɔrɔ a bɛ nɔbɔ ni san o san an bɛ kalo 2 kalo 3 ta k'an fanga bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara k'o thème kɔnɔ a ka ca Ala fɛ jamana bɛ avancé o de la i y'a ye k'a fɔ an bɛna gɛrɛ tɛ fɛn o fɛn kɔnɔ depuis 2012 ni jamana nana bin crise kɔnɔ n'an ye baara in daminɛ an bɛ ka thème di san o san i b'a ye k'a fɔ ni thème min bɛ di ka se san wɛrɛ ma a bɛ nɔbɔ an b'a ye k'a fɔ jamana bɛ lafiya jamana bɛ kolo suma jamana bɛ ka don basigi kɔnɔ ka taa fɛ donc waati dɔ tun kɛra an y'a k'a fɔ jogo ko de ye problème ye o de tiɲɛna fo k'a fɔ k'a tiɲɛna an kumana o kan waati dɔ kɛra an y'a k'a fɔ hinɛ ko o de bɛ fɛ ka dɛsɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ an kumana o kan waati dɔ fana kɛra muɲu ni sabali adamadenw ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an kumana o kan waati dɔ tun kɛra fana adamadenw ka ɲɔgɔn mago to ka ɲɔgɔn ku u ka taabolo n'u ka fara fara la bɛɛ ka ɲɔgɔn dɔn o kan an kumana o kan bi an ka walanda bɛ min kan an ka karamɔgɔ ye min ɲini an fɛ jamana bɛ réalité kɔn bɛn bi k'an ka kuma walanda fila kan a walanda ba fɔlɔ ye min alakira sallallahu alaihi wasallam ala y'a kɛ misali ɲuman ni exemple ɲuman ye k'a kɛ misali dafalen danfɛn bɛɛ lajɛlen ye alakira ka misaliya ye o b'a ka ɲɛnɛmaya mun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o b'a ka kɛta n'a ka fɔta bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o b'a ka lahala n'a ka jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donc an fana bɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ ta an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ an ka dɔn k'a fɔ alakira ka misaliya ɲuman dɔ bɛ o jɔyɔrɔ in kɔnɔ alakira y'a kɛ cogo di a y'a fɔ cogo di a ye bilasiraji jumɛn di an ka alakira ladege sallallahu ta'ala alaihi wasallam donc o de y'a to groupement y'o ta ka da ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan kan laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira donc o ye walanda fɔlɔ ye walanda filanan ye min ye farafara min bɛ jamana kɔnɔ an nana don farafila ni kɔrɔnfɛla ye ni tilebinfɛla ye ni nord ye ni sud ye o mankanw kɛra ni ma gɛma ye ni ma finma ye mankanw kɛra fo k'a fɔ mankan kɛra fo diɲɛmaa b'a y'an sɛgɛrɛ o kɔnɔ an tilala ka na bila ɲɔgɔn na fana ni kabila kɛlɛ ye ni siyako kɛlɛ ye kabila minnu tɛ kɛlɛ dɔn u tɛ fitina dɔn u balola san kɛmɛ kɛmɛ joli ɲɔgɔn kan u furula ɲɔgɔn ma buraɲaw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ tinw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ hinɛw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw fana y'u ka kan bila yɛrɛ ka kabila dɔ ninnu ka kan ta ka mixe ɲɔgɔn na nin tin bɛɛ bɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka bali ka na fitina wuli ni ɲɔgɔn cɛ ko ninnu tɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ kan kelen fɔ ko sigi gɛlɛyara adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ problème dɔ de bɛ an ma min faamuya donc o lahalaya kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ k'an ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ an nana ka na ye k'a fɔ fitina ko fana sira fɛ tuguni politique maaw fana tɛ kan kelen fɔ jamana bɛ ka fereke jamana bɛ ka ɲagami gɛlɛya donna ko bɛɛ lajɛlen na diinɛ ɲɛmɔgɔ se k'i sigi k'i b'o filɛ ka na sɔrɔ i ma kuma na i tɛ se i ka rôle de ye min ye f'i k'i cɛsiri de i ka se ka dilanni kɛ i seko damajira la o la a yɛrɛ k'a fɔ vraiment an kana ɲɔgɔn sama sama kɛ an kana fara farali kɛ an kana kɛlɛ an kana fɔ ɲɔgɔn kɔ n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ bɛ dan bɛ kari an na de n'an fɔra ɲɔgɔn dɔrɔn se bɛ k'an na quoi n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn donc an tɛ wasa sɔrɔ tɔɔrɔ de b'an sɔrɔ dɔrɔn i bɛna sɔrɔ ko bɛɛ da bɛ to an na donc an b'o lahalaya de kɔnɔ a ɲini an fɛ bi k'an ka kuma o walanda ninnu de kan o de ye thème central min dira Mali wajulikɛla bɛɛ lajɛlen ma mawludikɛla bɛɛ lajɛlen ma o bɛ Mali fan o fan fɛ ani Mali kɔ kan n'u kɔni b'an ka hakilila la o bɛ ka baara kɛ n'an ka Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka yamaruya kan ye donc a bɛɛ lajɛlen kan ka walanda de ta k'o de développer fo ka taa se mawludi yɛrɛ ma mawludi t'a dan ye dɛ an b'a kɛ de san kuru kara bɛɛ lajɛlen fo ka taa se mawludi yɛrɛ ma walanda ninnu thème min a bɛ se ka développer adamadenw ye an b'a bɔra mɔgɔ ye f'a ka kɛ comportement ye adamadenw na f'a ka kɛ miiri a ka kɛ haminako ye a ka kɛ ni mɔgɔw dala a ka kɛ ni mɔgɔw wulila ye n'o kɛra o de bɛ na ni changement ye sigida kɔnɔ o de bɛ na lafiya ye sigida kɔnɔ o de y'a to n'i kɔrɔsiri kɛ i bɛna sɔrɔ ni nin baara in daminɛna an ka wajulikɛla minnu bɛ an bɛ wele wele bila o ma a dɔw bɛ bɔ Mali région bɛɛ lajɛlen na ka na ka fara Bamakɔ commune 6 bɛɛ lajɛlen kan an bɛ don dɔ kɛrɛnkɛrɛn walanda bɛ sɛbɛn an n'u bɛ sigi an bɛ masala walanda min kan ɲininkali minnu bɛ ani masala minnu bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn dafa o kɔnɔ ka ɲɔgɔn lakɔgɔya o kɔnɔ donc n'o bɔra sisan papier bɛ ta ka di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ base dɔ bɛ n bolo n b'a daminɛ ni nin base nin mais i yɛrɛ Ala ye dɔnni min d'i ma n'a ye faamuya min d'i ma ani ka sigiyɔrɔ lahalaya bɛ cogo min e de b'o dɔn i b'o développement fara fara kan k'i ka laseliko ɲuman d'a kan wala mɔgɔw se ka faamu n'i yɛrɛ ka walawalali ye donc de y'a to an y'o sigi in kɛ o sigi min kɛra fana papier bɛ ci di an ka wajulikɛla ma région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hali n'a ɲinɛna mɔgɔ min kɔ n'i y'a laɲini i bɛna sɔrɔ i ka hakɛ don i ka droit don an b'a ci ma ci cogo ɲuman fɛ i ka se ka baara kɛ i ka se ka walanda ka se k'a lase donc an y'a ye k'a fɔ min b'an jɛ bi minɛ jamana in kɔnɔ o de ye alakira sallallahu alaihi wasallam ka uswa hasana ye n'o y'a ka ɲɛmadayɔrɔ ye n'o y'a ka misali ɲumanya ye o de bɛ k'an jɛ domaine bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a fɔra ɲɛmɔgɔ mɔgɔ dɔ b'a faamu dɔrɔn i n'a fɔ jama ɲɛmɔgɔ de ko don diinɛ ɲɛmɔgɔ de ko don masaya de ko don nɔnɔ dɔrɔn tɛ ɲɛmɔgɔ ni misaliya de bɛ alakira bolo ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲɛnamaya kɔnɔ donc an ka walanda in fɛrɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ ɲina ka tɛmɛ mɔgɔw b'a faamuya limitini min kan a ka bon n'o ye kosɛbɛ dɔw de y'an ka laɲini ye ɲinɛ n'Ala sɔnna an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ɲinɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ni i baarakɛɲɔgɔn n'o ye an karamɔgɔ Abu Jafari an kumana walanda fan dɔ in kan dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna la donc an b'a fɛ waati in kɔnɔna la i ka se ka walanda in la kumaba d'an ma an bɛ se ka misaliya ta ni Alakira an bɛ se ka kira k'an ka ɲɛmɔgɔ ye ka kira k'an ka idole an ka ladegebaga ye cogo di
ida se an karama Abu Jafar Jabate ma nga fori baye nga barka dali baye ni ma chesle baye dina en kono ala ka sara hela an karama to fe mo fe be bil ka jo kala nga nyamo banu anya min to fo bela jile kadu no bonya bayro yalla bela ku be sara hela usal kan ko ala ka sallallahu alaihi wasallam ni kuma en ka bu fo ka bu o dia to ala subhanahu wa ta'ala akalla ni de aka adama do dan kala do ko ka ale bato ala ko kale ti wari nyunu fe ate sanu nyunu fe ate balo nyunu fe ate garjige nyunu fe abe min nyunu fe do kale bato ka kele bantia kale ala barkada ka wala nyumando ala subhanahu wa ta'ala ya ndandan ko mi ko yale batoli do o batoli mi ken kechugo nyuma mi ayori dafa ala kala sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka ke model dafali ka ke exemple dafali ka ke nyama dayoro nyuma domaine bela jire kono ko ne bi fa nga bato nga me fa nga bato ni model mi o katologo de ala kala sallallahu alaihi wasallam na yo fledron aba famia o da to ala kala fe qur'ana kono mana fe qur'ana kono kuma ndo be bina soro a wale ni ana bala barali anti se ko do fe fa ngo ala kala sallallahu alaihi wasallam ami sala ala ko kanga seri qur'ana kono ibina seli fardo don chori ba sunna don chori ba qabla na bada na musabu don chomi seli rek kat ke wat ke mi ani raka jole seli ani seli rek cho ala kala ibina kan bela jire wala ka pratique anga se kai ala kanga seli ja seli mi ketani ala kala ko sallu kama ra'aytumuni salli ay seli na fo ine muhammad mi ka seli cho sallallahu alaihi wasallam ala ko kanga su ko ala kala nyini dori summi don chugudi summi nya chugudi summi nya chugudi abida mi wati mi abta ban wati mun benin tala su yere ke ko nyuma jumai ala kala sallallahu alaihi wasallam ni misali di amma ka fo ni akechuyi amma bi faka ala soro don am tanu misali amma ka kechula ala ko kanga hijibe ke chugudi ala kala sallallahu alaihi wasallam la mo ko ni faka ke ala kanga ke aya ba ko bari fa qur'an kono mais a joso ni mi ba chiana kechugo yere ka ta damina na faka ta salabana o detail mo di qur'an kono ala kala sallallahu alaihi wasallam la detail di ka fa khuzu anni manasikakum ayo ko hiji kechugo aya min ne ala kala ay ma fula nya kechugo ma aka kete akwa tanga tasrafe o di akechugo ni mai donc ala ada ka ke misalu da fa de nyena ma do men bele jide kono men min ka buna bela jile o ya alabatu sarai ani ala don sira ani limana ni ala nyasana sarai ala danka ke misalu la dafalini o da ta ala kira sallallahu alaihi wasallam atumi ala bonya dandu la dabu dantu ala kira sallallahu alaihi wasallam tayana ala ni nyokonche kana ka fa ala ni manja bayin be dama kani privilege bayin ni grâce bayin be kai ka bonya dama ka fenda mama ni dam fanshima mais ala kira tu majigin no ala majigin dantu no ko atumi sra ala ni sra dantu no la dabu mutum ala kira sallallahu alaihi wasallam c'est exceptionnel itani ko dam fanshira gari mo ni ko mo bela jina donc o min kera ne ala kera ala bato ni bato chugo minu ana yi makasa ala ne makasi chugo minu ana kera ala fa ala ka jamara wali ni chugo mi ni yo fula o babu bere bay an kan ko di dadige bibina sito ame dien wati mi gono ni bi spiritualité no ni sani o fola ka do adama de ko nyana ma gono be hawjara ka ta fen ko fe ka ta dien fe ka ta dien na taw fe ka ta dien soro fe ka ta materialisme fe ka ta financement ko fe donc bi am ko bola bi anga segi ala kala ka ni sanu yama ala kala ka éducation spirituellement ala kala adama de umbla sala chugodi ay ala batu chugomi akara ala fe chugodi ay ala kusuma chugomi ay ala wala nyuma don chugomi o bi la fami sa adama de modi ka bon fuka ka bo ko misalabi nan na boko no ala kala sallallahu alaihi wasallam ni mo ko de jeke ana ka de may jeke dutigi tuno fatuno moke tuno balmake tuno somatigi tuno sigi nyogon tuno jama nyamo ko fana tuno donc ni domaine bela jirena ala subhanahu wa ta'ala yakini mo yi ibada mina reka du kono folo ana furu muso du nyogonje ni mo be misali ya nyumana ko ni furu ke nyuma de mimbe du nyuma o edike ko mara ana muso to communiquer chugodi ko nyomba ya nyogo chugodi o be kuma nyomon fe chugodi abu gasisi ke chugodi fana ba gasisi chugodi hage mimbo ana muso ni nyogonje ani be fale minke ani tubara baka hakila blaka muso nyingo ka hakila tala o be hakila nyumano de ala kala bo taka baraka no ka fo boninde hakila ngata ni fe ibna soro o communication mi no be mo jebi du kono bi ibna soro misali ya ba o ala kala sallallahu alaihi wasallam atana uchuka mina nanyo ta dormina tola banga du ko problème chama na be ke sokono furu nyogon ko na bina tola be ban 600 sabla misali do mo ala kala ka model nyuma mi na dafale no ne ala ko de ko model sabatleni o de solution fana yi nanyo donc ba dormina tola ko be no ya ana musoni onche ana de on fana nyoncha yu idike chugodi a communiquer chugodi ayu mara chugodi ayu la dun chugobi hina mimbala team mimbala blasrali mimbala la moko nyuma mimbala ka nyesin demisenuma ani gasisigi mimbala ka nyesin demisenuma ana ba yere jigi fuka ka niveau la chugomi ka sekula famia ni ko ba de dina en kono ni ko ba de mo ya kono donc on be fait o de ka famia en éducation fo ka jo u jorola surtout be éducation chienenu mara chienenu de musokunda denche kunda abenyo nenu nyona ala kala bina misalu ni solution ni fraude dama a denche o marla chugodi de muso marla chugodi aka nyina ma ka chugodi ko solution dama
amita kana jate mina ke tuguni ni bora alakira ka dukon tuguni mina sura fana alakira sallallahu alaihi wasallam ana ka sigi nyon fana tumi cugudi ana balmo tumi cugudi ana sinju tumi cugudi ay mun fo sinji da ay sinju tugu cugudi sinji tini sinji kanuni sinji bonyamin tumi alakira ro ka se hage mima ana ay min ka balma na sinju yi ibo jate mina mina sura bigela min doni nga balma la anga sinjala anga mogoyala anga somogoyala mina sura alakira sallallahu alaihi wasallam ay ni frake na ka ketawi ay frake na ka fotawi ay frake na ka active la jeli mina sura solution mamulo deja ambe gongo ne franc ka bo solution ngandro ka nyeda bire ka sanadre mina sura solution do abitana e fambela jeli fe wa bi banga la ala bema ibina jete mina ka fana alakira sallallahu alaihi wasallam sigi nyonde fana tunu aka duni mo do le tunguni no nyona ala mo do le mo wage ay ka sigi nyon tere jogodi minu islam yo minu tislameo minu be dina werlo minu yere ko hali ala yere tien ku mushriku ye ube flanka foy ube mulu yiduye nunu bela jelen tere jo fokata se yahudiya bo fokata se nasaroma o sigi nyoya min kasuru ani sigi nyoya yoro jaw olu kere ci ko di jamana nu nyonche du nu nyonche kabila nu nyonche ay sigi nyoya ka ci ko ay mo kala nyona ci ko di kam wadi lan ci ko di klele ya kono ladiriya kono adama de mbonyo kono adama de ngasisi kono majigin kono muyuni sabari kono hage to kono kanyuma ka adama de njugutu donc ça c'est très important bi ni mo lolu sera au valeur nu ka prêcher bo ka donc les avantages qu'a fait au ko fait on ala kira sallallahu alayhi wasallam jamatigi min tunu dina nyamo tunu mo bela jere nyama dawratu may min ko ku kera stame ku kera mu'mini ayu nu edike chugodi nunu bitunti mo suga kele kabila udi tunu min fofole ni nyonko mo do min ka intérêt tunti kelenyi muntu munu nyonche bense nguni auto munu nyonche muntu munu nyonche sia ko tu munu nyonche kabila ko tu munu nyonche muntu munu nyonche nyon fisamanti ay nyonkan auto munu nyonche do ala kera ni problème bela jere jere chugodi kanunu bela jere fara nyonka kanunu bela jere nda kene kilenka kanunu bela jere berebe kanunu bela jere ka ma majigine ma sabalide ma munyuno ko au contraire mo ku bela jere ka mai mimi nyonka herefe ka teme nyonka inafo akile okile ba balma do ka herefe ka au ka here soro o kada ka teme here ka here soro ka abo munyu ko ka toro munyu ko ka fembela jere munyu mo wa jera nu nyonche nu jiya aljene ne aljene ka jiya ko jiya aljene yo di soro ni ala kira sallallahu alaihi wasallam ka education donc ayo keni fere minu yi ayo keni kudo minu yi ayo keni mojugu mi ayo ke ka bela jere ni yoro kuma ni bela jere ni yoro wala na di ma chikomi ka jama don dakile fe ko bo dakile fe ko orienté fo jama ina na sude nyona ka ke bloc bay ka ke force mi mo nyoma yi jiya bela jere kono asoro empire bobi romain bi persu bi neti jiya fanga batie ni jama lo fuleni ni jama biasile ni fanga shiri tuntula ni jama mi tutse foi la fana ko don tisula ayo jama ke jama babarka man jana ba sanu man jama fanga man tiya chikomi ka jiya marani jiya senko la ka taka di ka jiya jama taka duma fo ka ta se jiya do ma jiya ma be ko don kalo fe jiya ba bi nyata kalo fe jiya ma bi jogo ba oni fasmantia baw mo ya kono abo kalo fe do ala kedo ke valeur mi o misalam ami fa ko deke do ni ko karamo la nyuma e ko kibe mo kala o di ka hamebi ko problème bi kala ko di la problème la doni la problème maradi la ala kira sallallahu alaihi wasallam ale de mualimu ni karamo la nyuma pédagogie nyuma dafale mi karamo mina o de ala kira sallallahu alaihi wasallam ni yo fedra be inspiration ni wala na de dima iba de génération ibu la mo chugomi iba de bi de kala chugomi bi mo korba kala chugomi ibi mo korba kala chugomi bi demse nu kala chugomi kamale nu kala chugomi ibi masu bela jeden kala chugomi ka abda saraka wala na dama ka jugo nyuma ndala ka hakila nyuma ndala ka do faraka famia ga iba abita utasara la donc ala kira sallallahu alaihi wasallam muallimin ni ko ala kira kaido ibna sura kaido njama nyama ko leader du mimi ko nyala bisaka fa jamana nyama ko bisaka fo politique mo do ni afamera quoi dia politique côté quoi politique ora de me ka fere nyuma tike jamana bi lafia soro fere min kono donc fere nyama do mimi tu fere tike fere min nyuma aka jamana do mi lakana chugodi ka bo toro bela jirema here bi la saro uma chugodi uka kene obi sabat chugodi ka balo ko bi sabat chugodi uka jiala tike bi kel lafia ni no ko no chugomi ala kira hamino de o de gestion donc ala kira sallallahu alaihi wasallam o misalo ni mo ko bo politique joro de la i mo ko bo gestion de la ni homme d'état de ibna sala ala kira homme d'état de ayre ka jamana ani jamana bera ni nyonche aka kabila ni kabila bera ni nyonche aka jamakulu ni jamakulu bera ni nyonche ay ni problème nu gérer chugodi no dimension internationale yebi ni jebe ka hamino ni gela do no de la ala kira sallallahu alaihi wasallam ibna soro kala mo ni mando exemple ni mande modèle ni mando ala kira sallallahu alaihi wasallam ni ko kibna fle kele ke chefarindo kele ke nyemodo stratégie do mimi kele ferodo mimi kele ferdo mimba do abse ka jamana de la don chugo ko engagé ni ko lakisi chugo mi kana solo vraiment hal ni perte bi ka tike perte bay hal ni toro bi ka kasara bi ka tike kasara bay ka adama de ni la kana ko jolu la kana ko kan na folo la kana ko kan mo ala sabati ko kisi ka bo toro ba no ju ka toro me misika suma ala kira sallallahu alaihi wasallam stratégie do ni ko soratia domaine na
sɔrɔsi dɔ bɛ na i ti école de guerre si sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ko école de guerre k'ulu sera ala kɛra ka niveau hali ka surunya ka se ala kɛra ka niveau ma a ka stratégie ani a ka plan de guerre la ani a ka adamadenya lakanani la ani a ka hagew la défense na i t'o sɔrɔ diɲɛ fan si kɔnɔ min bɛ ala kɛra ka niveau la donc anw bɛ fɛ bi o de ka dɔn o de ka da kɛnɛ kan o développement karamɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o ta k'o da kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ala kɛra taara nin taasira de fɛ a ye nin fɛɛrɛ ɲuman de tigɛ a ye nin modèle ɲuman de tigɛ a taara nin taasira in fɛ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam y'o ye i bɛna mɔgɔya kɔnɔ social kɔnɔ i bɛna sɔrɔ bi muɲu a dɔgɔyara adamadenw na sabali dɔgɔyara adamadenw na adamaden bɛɛ lajɛlen dusu ka kala ɲɔgɔn kɔnɔ fitna kelen bɛ ka sanna shetana ka seri ka sanna ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a bɛ misaliya min di social yɛrɛ kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ muɲu cogo min an bɛ sabali cogo min ko gɛlɛn min kɛra cogo i b'a ku cogo min depuis fanga t'i la fo ka taa sɔrɔ i fanga sɔrɔ i bɛ se k'i ta sara i bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka ko bɛɛ lajɛlen k'a to yen tuguni ala yɛrɛ ja tɛ ka ka yafa tuguni indal maqdira ne arabu b'a fɔ alafu indal maqdira ka yafa ka se tu ye kana sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen b'i la awɔ kana sɔrɔ a kɛra i ka faiblesse waati donc social ça c'est très important bi awɔ bɛ o la bi kosɛbɛ i b'a dɔn docteur Hamza walanda in walangatalen don kosɛbɛ nka laɲini min ye dɔrɔn ka ala kumabaw ɲɛfɔ i b'a dɔn an ka wajulukɛla ninnu fana maa faamuyalen don maa kalannen don aw bɛ deli k'o fɔ aw ka kumaw kɔnɔ lakalani tɛ mais ka hakilina yiraw de dɔrɔn ka ala kumabaw a fɔcogo ɲuman bɛ olu t'o yɛrɛ bolo laɲini tun ye min ye dɔrɔn o faamuna waati na cogoya kama i bɛ dakunya laban dama ni ka dugawu kɛ an ye alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn an b'a fɔ ni an sigira ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ka kɛnɛ kan o ye wasa kɛnɛ o ye bonya ni karama kɛnɛ o wasa kɛnɛ min filɛ mais ala kama ala kɛra ka misaliya ɲuman ye a ko mɔgɔ damadɔ de b'a dɔn ko ala kɛra misali ɲuman ye a ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana liman kana yarju allaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha katira donc olu de b'a dɔn k'a fɔ ala kɛra misali ɲuman ye mɔgɔ min ka laɲini ala yɛrɛ jati ye n'i ka laɲini ala yɛrɛ jati ye i bɛ ala de fɛ i bɛ ka ala laɲini e tɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ min bɛ ala kira bɔ min ka surun ka ala kira bɔ i b'a ye k'a fɔ ale ka bon ni ko bɛɛ lajɛlen ye n'e ka laɲini ye lahara yɛrɛ de ye tigitigi i b'a dɔn k'a fɔ sagakunu bɛ yen nin diɲɛ in ban fɛn ye nin diɲɛ in tɛmɛ fɛn ye nin diɲɛ in tɛ fɛnba ye fɛn jasilen don ala yɛrɛ subhanahu wa taala i b'a dɔn k'a fɔ vraiment ala kira de ye misali mun n'o de bɛ se ka badabada nɔgɔya o de ye misali ye ani mɔgɔ o mɔgɔ fana zakara la ka tɛmɛ ni ala ko suma ni ala k'i janto ala la i bɛ ka hami ala de la i bɛ ka miiri ala de la i sɔgɔlen don ala de la waati bɛɛ lajɛlen na n'i farisogo ye n'i nɛngu ye n'i ka miiriya ye n'i dusukun ye n'i ka mɔgɔya n'i ka lamaga bɛɛ lajɛlen ye e ka ko bɛɛ lajɛlen ala ko suba de ye i bɛ ala ko de kɔnɔ dɔrɔn ala kɛra de bɛ k'i ka misali ɲuman ye mais diɲɛ maa tɛ se k'o dɔn maa min ni diɲɛ de kelen bɛ k'i dusu fa ni diɲɛ de y'i ka hami n'i ka sogo la ye e tɛ ala kɛra filɛ modèle tɛ se ka filɛ exemple ye donc ala y'o min d'a ma o ye ko belebeleba de ye anw minnu de kan ka dɔn k'a fɔ ala kɛra misali min an kan k'o misali k'a lakɔgɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a labaara an ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ye min fɔ karamɔgɔ bɛn'o walanna de ta ka circle n'a ye domaine bɛɛ lajɛlen na ala kɛra secteur bɛɛ lajɛlen na a ye misali ɲumanya min di k'o fɔ mɔgɔ ɲɛna n'o fɔra mɔgɔ ɲɛna ni bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ in na ka taa se san wɛrɛ mɔdɛli ma a ka ca ala fɛ o bɛna sɔrɔ caman farala an ka mɔgɔ ɲumanya kan caman farala an ka nɔgɔya kan caman farala an ka lafiya kan i bɛna sɔrɔ kolosuma caman nana ɲɛnamaya kɔnɔ ɲɛli caman kɛra ɲɛnamaya kɔnɔ n b'a ɲini ala k'ala ka faamuya ɲuman d'a ma bi jahi rasulillah an bɛ ala fo k'ala barikada k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an wasa naqul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin اللهم لا تضع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا ميتا من أمواتنا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا لنا فيها الصلاة إلا يسرتها وأنت على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على نبينا الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Ali ankara mo Dr. Hamza Mustafa Megafu ni walanda wala wati na akoro kama Dr. Antebo kuma konnala fanga foli bila kata anga wajulu kala baw belajelen anga karamo baw fenfe mawdudu kenew sigi baro mawdudu kenew sigira anga jiya fantan ani nani bela kerengera anga jamana yɛrɛ konnala Mali region bela Mali sigidaw bela jamana in fana kono kene chiteno ni mawdudu kene maskila sigi mina a kabni bangeli su fo kana se dunguni ma fo kana se duwawu kalan kɛnɛ sigira yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ duwawu don kɛ a bɛɛ lajɛlen an bɛ Alahu taala de duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔna la ala ka duwawu ninnu jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenya la duwawu kalanba min kɛra ani kɛnɛ minnu sigira stade du 26 mars la an ka nin tɔn min ni an filɛ a sigi la n'o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ɲɛmaaba n'o ye an karamɔgɔ Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara ale yɛrɛ ka kɛnɛ minnu bɛ sigi 26 mars la kabini denkundi kabini bangeli fo kana se denkundi duwawu kalama jama min bɔra ani minnu y'a lajɛ jabarani na minnu y'a lamɛn radio la an bɛ duwawu kɛ a bɛɛ lajɛlen an bɛ Alahu taala deli
jama in bela jelen an jigiba kan caman sera ka so ala ka bela jelen se ga demba la herla mauna na jigiya nyuma min kama mawlud kenen kan ala ka jigiya nanu bela jelen nafa mawlud kenen siya fa on fa duwa mun kera konnala ala ka duwa nun bela jelen jabi wa walanda mun fana dira karamɔgɔw bɛna kuma kan yɛrɛ nin mawudu daminɛlen de sa fo ka taa san wɛrɛ mawudu se mawudu kɛnɛw bɛ sigi waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ Alahu taala ala ka bɛɛ lajɛlen kɛnɛw sigi hɛrɛ la walanda in fana jigiya ɲuman min taara ka walanda ninnu di san wɛrɛ mawudu bɛ taa se waati min na o y'a sɔrɔ nin walanda ninnu ye nafa kɛ maaw y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye a nɔ yɛrɛ jamana la a nɔ yɛrɛ jamanadenw na k'a kɛ sababu ye ka basigi don an ka jamana kɔnɔna la an bɛ segin k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ka groupement des leaders spirituels musulmans di Mali maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hakilina ɲuman in na an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye baara minnu kalifalen bɛ an n'aw la ala k'a ta fana di an ni aw bɛɛ lajɛlen ma ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ni jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu